an lamɛnbaaw bi ye marisi kalo tile 26 san 2026 bi ye a san 35 ye Musa Tarawele ka fanga o binna wulikajɔ senfɛ wulikajɔ min ni a wuli yɔrɔ janyana kosɛbɛ maa minnu tun sen b'a la kabini san caman n'u ye kɛlɛfɛkɛrɛw kɛ fo kana se Musa binni ma olu caman olu tɛ jɛna bi. Marisi kalo tile 26 san 1991 san falayi a bɛ maa hakili jigin ko caman na dɛ. An somaw, an balimaw, an teriw, an jɔnɲɔnw, maliden min bɛ Bamakɔ kɔnɔ ani Mali fan caman fɛ u ka wulikajɔ kun ye min ye jamana bɛ se ka lafiya a bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i da don jamana kuma na cogo min na k'a sɔrɔ bɛɛ ka hakɛ bɛ i bolo maa ma digi maa la fala ye. Malidenw y'u joli di dɛ. Malidenw ye wulikajɔ kɛ miirina min tun bɛ u la kosɛbɛ o ye fanga ka se ka yɛlɛma nka jigitigɛ barika bonyana san 35 o kɔfɛ bi an bɛ se k'a fɔ minnu yɛrɛ ye démocratie ŋanabaw ye fanga nɔfɛ nata fanga marali fanga jasoli k'a kan ta ye o y'a to olu yɛrɛ fɔra ɲɔgɔn kɔ fala ye ko bamananw ko ten n'a ma sigi ɲɛna a bɛ sigi kun kan nin ko in sigira minnu yɛrɛ ɲɛna olu tilala k'u sigi ɲɔgɔn kan yan fala ye bɛnkan minnu bɛ u ka tɔn kɔnɔna na u y'olu sɔsɔ maaninfinw ka hakɛw u ɲinɛna olu kɔ misali fitininw fala ye n bɛ olu de d'i ma bi Musa bɛ bi tuma min Musa yɛrɛ n'a ka gouvernement mɔgɔ faralen ɲɔgɔn kan fala o tun tɛ maa 20 bɔ premier ministre tun tɛ o waati nka Musa bin kɛlen jɛkulu fɔlɔ min sigira o kɛra maa 25 ye bɛɛ ko n ka parti mɔgɔ ka don n ka association mɔgɔ ka don a kana kɛ an kɔ an sen ka ye a la a nana kɛ sa jɔyɔrɔ ɲini san fɔlɔw la Zumana Sako ale tun bɛ PNUD baara la ale welela ka na yaasa premier ministre ya jɔyɔrɔ ka se ka da ale ma fala ye bɛrɛbɛrɛli tɔ minnu tun b'an fɛ yan jɛkulu minnu ye wulikajɔ kɛ an fɛ yan u ye min da Zumana Sako yɛrɛ ka fɔlɔ furancɛ fanga kɔnɔna na kalo 14 ani Amadu Tumani Ture i b'a fɔ ko ayi a y'a teliya a k'a d'a ma hali n'a ma ɲɛ an yɛrɛ b'a tɔ ɲɛnabɔ o nana wolo mun na an ye kalata kɛ a daminɛna maire kalata la fala ye Bamakɔ kɔnɔ yan parti politique min kun man ka di a waati kosɛbɛ n ko Bamakɔ yan dɛ o kun ye sinidi ye ale jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ nka adema ale fanga kun ka bon sabula école karamɔgɔ ka tɔn kun ye ale ye ale bɛ Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ale kun ye parti fɔlɔ ye fala ye an nana mun ye député kalata nana kɛ o kɔfɛ minnu yɛrɛ tun bɛ Musa ka tɔn na fala ye olu caman kɛra adema mɔgɔ ka députéw ye député 96 o fɔlɔ de sigira fanga binnen kɔfɛ a tilancɛ bɛɛ lajɛlen tun ye maa minnu tun bɛ Musa nɔfɛ olu caman tilala ka kɛ adema députéw ye marabolo ni sigidaw kɔnɔna na o si ma k'a la kojugu ye président kalata la maa 9 de y'i kanbɔ fala ye Alpha Umaru Konare an bɛ se k'o fɔ Marubaturu Jaabi min ye a tɔgɔ ye di Ala ma hinɛ an kɔrɔkɛ la n'o ye Cɛwule Mamadu Konate Maître Muntaka Tall ale yɛrɛ tun ye cɛbɔ ye a kɛnɛ kan ka taa fara Alpha Umaru Konare yɛrɛ kan min ye Amadu Ali Ɲagando o fana tun ye cɛbɔ ye Dirisa Traoré PDP o fana tun ye cɛbɔ ye fala o maa 9 olu de wulila sa Maître Demba Diallo fana tun bɛ a la Sagoloba ale yɛrɛ tun fana tun b'a la ninnu bɛɛ lajɛlen de wulila fala ye démocratie fanga min don a nana fɔ mɔgɔw ɲɛna ko bɛɛjɛ fanga don fala ye a bɛɛjɛ fanga wolola mun na maliyɛn caman y'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ maa minnu tun ye an numinɛkalaw ye olu yɛrɛ ma bɛn fala ye n bɛ misali kelen pe dɔrɔn d'i ma adema tɔn kɔnɔna na tɔn sariya batoli tɔndenw bɛnna min kan o kɔnɔna na Madame Si Kayatu So a n'a furukɛ Usumani Si u yɛrɛ minɛ tɔn na u ma sɔn ka bɔ tɔn na dɛ nka ko tɔn sariya tɛ bato olu yɛrɛ minɛ
u tora tɔndenya la munna sabula parti yɛrɛ tun bɛ ka taa sira min fɛ bɛn kɛra ko minnu kan k'o kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ olu bɛɛ lajɛlen kun y'u siraw bila fala ye an ka san 35 démocratie an bɛ se ka mun fɔ maa minnu y'u yɛrɛ di maa minnu bɛ n'olu ye degun sɔrɔ maa minnu bɛ ni démocratie faliba sera olu ma fala ye an taara ka mun mɛn yan tuguni k'olu tun ye fatɔw ye k'olu tun ye maaw ye maaw de wulila ka bila olu la ko faransi de tun b'olu fana kɔfɛ an ka sabali anw hakili b'a la ko kunun ko sabula an y'an baw ye fala ye ka kogo ta INPS la an y'an filanw ye an y'an kɔrɔw ye mugu cira an ka sow la Badalabugu kun ye jɔyɔrɔ 2 de ye fala ye muso minnu tun bɛ wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ k'u tɛ Musa ka fanga fɛ olu tun bɛ labɛn Badalabugu de wa ekɔlidenw fana ka jabalaba n'o ye lycée de Badala ye o fana min jɔyɔrɔ kun ka bon kosɛbɛ AEM ka kow la o fana tun bɛ Badalabugu Badalabugu ka wuli ka jɔ tun ye diyagoya ye wa pont fana o fana tun bɛ yen yaasa ka se ka dugu kɔnɔna sɔrɔ pont kelen de tun bɛ yen fala ye n b'a mɛn sa mɔgɔw da ko politique mɔgɔw k'u ni faransi de tun bolo bɛ ɲɔgɔn bolo faransi de nin ko in labɛn Musa bin kɛra tan ne m'a fɔ ko tiɲɛ tɛ dɛ nka ni maaw ɲinɛna k'a dɔn k'a fɔ ko maliyɛnw yɛrɛ bɔra fana k'u yɛrɛ ni di bi n'a bɛ k'a fɔ k'olu ye fatɔw ye k'olu ye zonw ye k'olu ye bingalikɛlaw ye k'olu tɛ da la k'olu lagosi olu y'u joli dili min kɛ n'an ɲinɛn'o kɔ fala ye an y'a bɛɛ jɛ bi kun kan ka kɛ seli de ye Mali kɔnɔ bi kun kan ka kɛ ɲagariko de ye Mali kɔnɔ bi kun kan ka kɛ wasoko de ye Mali kɔnɔ hali kunun ko fala ye Mali télévision soba la kibaruya bɛɛ lajɛlen dilen ka ban tuma min u ka sɔrɔ ka kuma 26 mars kan yɔrɔ depuis yen kɔni i b'a dɔn k'a fɔ ko a barika banna n'an ye min sɔrɔ nin ko in na a ma fɔ an yɛrɛ kɔ sabula an yɛrɛ y'an wuli k'an sen don a ko la k'an tɛ kɔrɔlen fɛ fo kura ko ko ka jɛ an ye fɛn caman fɔ an ye minnu bɔ yen fala ye i y'a dɔw ye bi hali bi u bɛ fanga la bi mɔgɔw tun bɛ Musa ka gouvernement laban na hali bi u bɛ fanga la mɔgɔw tun bɛ Musa ka baaraw la hali bi danaya dalen n'u kan o ye mun ye tilennenya ni laadiriya ni faso kanu ani jamana baara kan ka kɛ ka ɲɛ cogo min na nka an ka démocratie yɛrɛ ma se ka bɛn u yɛrɛ ye fanga binni min kɛ u ma se ka bɛn o kunna k'a dilan ka ɲɛ ka jamanadenw hakɛ k'u ye na nka o ma se ka sɔrɔ caman bɛ yen olu fana bɛ k'a kɛ bi i n'a fɔ olu kelen de t'a don fala ye kumaw fɛn fɛn bɛ fɔ ko olu de y'a kɛ olu de t'a don u ɲinɛna maa caman de kɔ fala ye démocratie kɛlɛ in nalen a maa fɔlɔw u ɲinɛna maa fɔlɔ minnu kɔ u kɛlen ka fanga ta fala ye o ye école karamɔgɔw ye olu minnu kun ka wuli ka jɔ u ka cɛsiri u ka baara u ka ko bɛɛ kun bɛnnen don Musa bɛ se ka bin cogo min filanan mun bɛ n'u ɲinɛna olu kɔ fala ye o ye seko ni dɔnko tigilamaw ye troupe dramatique n b'u ta u tɔgɔ ma Gimba ninnu Ousmane So Michel Sangare Magma Gabriel Maïmouna Kulubali min ye kɔsiyɛn ninnu ye fala ye Kariba ninnu u ɲinɛna ninnu bɛɛ kɔ i n'a fɔ olu sen tɛ démocratie kɛlɛ la ka taa se tonton Ismaël Jabate ninnu ma fala ye a sabanan kɛra jɔnw ye o ye maliden minnu yɛrɛ wulila k'u ni di u ka hakɛw u ka sɔrɔw fɛn fɔlɔ min bɛ fala ni démocratie y'a ci k'a tiɲɛ k'a halaki o ye Mali kalan ye fo bi an ma se ka ɲɛ sɔrɔ a la don o don fɛn kura de bɛ na min bɛna don an ka kalanko kɔnɔna na n'o tɛ bi kun b'an ka kɛ tan cogo la nka a bɛ kɛ cogo di dabolo tɛ ɲani na kubugɔ kɔ sɔgɔmada in na an nimisalen an jɔrɔlen sabula démocratie tiɲɛtabaw anw ɲɛ t'u la fala ye nin bɛɛ bɛ ka kɛ maa ma bɔ ka kuma ka fɛn fɔ min bɛ malidenw hakili sigi a dun kɛlɛ kɛra maa minnu fɛ fala a caman bɛ balo la bi dɛ u kun kan ka se ka kuma u kun kan ka se ka wuli k'u jɔ u kun kan ka se k'a fɔ anw ye kɛlɛ min kɛ an ye wulikajɔ min kɛ an ye cɛsiri min kɛ an ka fasodenw yɛrɛ dili min kɛ an fa n'an baw ye degun min kɛ a kun man ka sɔn olu man ka sɔn a ka kɛ fu ye tan cogo la fala ye falatɔ ni yatimɛ minnu sara nin ko in na denmisɛnnin kɛnɛ minnu ni kɛnɛ karabara nin ko in na bi kana ye ko démocratie o de talen filɛ nin ye tan cogo la kumaba yɛrɛ tɛ yen bɛɛ lajɛlen sirannen u bɛ siran mun na n kana n jɔyɔrɔ n kana bɔ n jɔyɔrɔ n kana kungo sɔrɔ dɔw taara tunga la dɔw fatura dɔw kɛlen don bobow ye yan ala k'a ɲɛ k'a d'an ma
nyonoro nyina mena nyosoro chogo frotigi e min zoro ato nyango soro fieu cérémonie de graduation école de santé kaladiata ani karo ka fo ISM go matigi de be mako don femi karo ka fo ni lakol so belele bade nu nyema esa no ye docteur Salmun Kande ye akwa no so jale na karamale bada jema bela jele kulo ka fo kekeni karo ka fo ugande meso nga samara nyonya ye nyina examination li keneka 2025 koni nous quoi ma promotion d'excellence des premiers nationaux bao examination li keneka ka damina niveau bac la sa ka tabla licence la ula ku joni bilishini rosara chama yi opma dongrena mbi sigi unye nous quoi do ma ko cérémonie de graduation woli mandon do wole ni bla fani bauma limanaw ani karo ka fo la woli toboto baw kese ka tay karo ka fo sheria jira ka jira ka fo demission nye mingala adonia na famia ka ura me ula wa ananya wura sebendu uma mimi se ku yamaria bara kunka abrola de do ka bla afrikalo klinani na 2026 nega kanya kono ndo no dana goshila palais de la culture Amadou Hampâté Bâ sal bazmana sisoko kono kene banza a defa de tale do ka di maagili juru chani do ma mini karo ka fo nyini siraka ani dokotoro ya siraka aye bara chamonge médecin nutritionniste no media afoko clinique saji tutiga ba docteur Mamadou Soare kwa nyama ya bitagadi docteur Soare ma ka sabu ke